Ala k'an kisi k'an tanga. Ko an bɔra min na, min ye cɛ ka wasa don cɛ la, ko dɔ ko ale fitinin e ko ale de lajarabila cɛ dɔ la. Ko ale fitinin cɛ dɔ binna ale kan ka ko in kɛ ale la, ko tuma min ale fana kɔrɔbayara, a hakili ma se ka bɔ o la, fo a nana kɛ ale yɛrɛ de lajarabilen bɛ cɛw la ka tɛmɛ musow kan, fo muso furu nege bɔra ale la. Ko ni lajarabi b'a ale kan, an bɛ mun fɔ a ye? An bɛ min fɔ a ye, siran Ala ɲɛ. I ka i siran Ala ɲɛ. I t'a dɔn saya b'i ta don min, i t'a dɔn saya b'i ta wagati min. I k'a dɔn nin ko cɛ jugu ni nin ko jugu min filɛ nin, an y'a fɔ cogo min, kitabu dilalen b'a kan. Kitabu min bɛ n bolo, n ɲinana tɔgɔ kɔ. Kitabu dilalen bɛ nin kan, aluwaati, kasara minnu b'a la, bana minnu b'a la, tɔɔrɔ minnu b'a la, ka fɔ ma hadamaden ma k'o bange a ye ka to i ka mabɔ a ma pewu. Abdramani Sadi b'a fɔ, e b'a kɛ k'i ka cɛya don yɔrɔ min, a b'a hakɛ to, a don yɔrɔ tɛ, sɔbɛ bɔ yɔrɔ de don. Min bɛ bɔ yen, bɛɛ b'a dɔn, o tɛ bɔ yɔrɔ la ko e bɛ o yɔrɔ k'e ka fɛn don yɔrɔ ye. Ni bana t'i minɛ dɛ, ni bana t'i minɛ dɛ. Ayiwa, ni mɔgɔ dɔw de ye e fana ɲini, a b'a kɛ ka min bila ye, a bila yɔrɔ tɛ koyi. O de y'a to n ko n tɛ se k'i da don a la. Dɔnnikɛbaaw bɛ minnu fɔ la, u cɛ ka jugu dɛ. Min cɛ min jɛra e nɔfɛ, a b'a kɛ ka min bila ye, a bila yɔrɔ tɛ dɛ. A bɛ komi pɔsɔni de donn'i farikolo la. An bɛ min f'i ye, i siran Ala ɲɛ pewu, i ka Ala deli sufɛla la, i ka wuli ka nafilaw kɛ ka Ala deli. Ala bɛ nin ko in bɔ i dusukun kɔnɔ pewu cogo min, k'e ɲinɛ ko cogo min, k'e mabɔ a ma cogo min, o de ɲɛɲini cogoya bɛɛ la. Ani fana i ka muso furu, tubi ka taa Ala ma. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru junuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ala ko ciden ma, a fɔ n ka jɔnw ye minnu dan tɛmɛn'u kan ka junububaw kɛ, a kana jigi tigɛ ni Ala ka nɛɛma la, ni Ala bɛ junubu bɛɛ yafa. Ala de ye suturalibaga ye, yafabaga de, Ala de ye nɛɛmalikɛla ye. An bɛ wasiya kan ni ɲamarikan min k'a ye, an balimakɛ, i siran Ala ɲɛ, i tuubi joona sani saya k'i sɔrɔ, ou bien sani Ala ka taa balaw dɔ jigi ka bana dɔ bil'i la, bana min n'i bɛ su ni tile ka wari bɛ don a da fɛ, n'i tɛ furakɛ. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, Ala ka ni kisi o ma. Mais tuubi ka taa Ala ma joona, i ka nin baara jugu to yen pewu, i ka muso furu. Ah. Bon, ko an balima dɔ ko cɛ ka tulonkɛ kɛ n'i yɛrɛ fo k'i ka lawaji bɔ, ko o bɛ cogo di? Kolokolo jumɛn b'a fɔ? U b'a fɔ o de ma nikahul kaf, dɔw b'a fɔ a ma al'adatu sirriya, al'adatu sharir, ko laada jugu. Dɔw b'a ko k'i i ka bolo jɛɲɔgɔnya, i ka bolo furu, k'i k'i bolo jɔɲɔgɔnya, dɔw b'a fɔ cogo la. Nin ko min filɛ nin ye haram, haramuyalen de don. A kiiri ye jumɛn ye? Haramu de don. U y'a haramu ni mun ye? Walladhina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanihum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Imamuna Safo ye istinbatu kɛ nin aya de la ni dɔnnikɛbaaw ko e yɛrɛ ka tulonkɛ kɛ n'i yɛrɛ k'i ka lawaji bɔ, haramu don, parce que Ala ye muminiw tanu, a ko olu ye mɔgɔw de ye n'u b'u ka ɲɛfɛlaw tanga fo u yɛrɛ ka furumusow ou bien u jɔnw ye jɔnmuso minnu mara, u b'u ka damu bɔ o yɔrɔ de la. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka damu bɔ yɔrɔ ɲini ni nin fila tɛ, olu tigilamɔgɔ de tɔgɔ ko yadanti. Maana i tɛmɛna halala ma, i tugu ka tɛmɛ halala ma ka taa haramu ma, i tɔgɔ de ko yadanti. Ala ye mun kɛ hadamaden k'i ka lawaji bɔ ye yɔrɔ fila, i ka furumuso ou bien ni jɔnya tile la, silamɛya kunfɔlɔ jɔnya tun bɛ wagati min, e yɛrɛ ka jɔnmuso maralen n'i jɛra o nɔfɛ, nin fila dɔrɔn ninnu de dagari i k'i ka lawaji bɔ ye. Mais Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye yɔrɔ wɛrɛ ɲini ninnu kɔfɛ, ko i tɔgɔ de yadanti. Wala o sugu min filɛ, haramu don silamɛya sariya la. Kolokolo jumɛn b'a la? Dɔnnikɛbaaw k'o fana bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden ka cɛya lafu. Ni cɛ ye cɛba kɛ i ka ewa balikuya wagati, i b'a kɛ ka nin kɛ, i b'a kɛ nin kɛ, a laban n'i ye muso furu, a b'i ka cɛya yɛrɛ lafu dɛ. Ko kolokolo b'a nɔfɛ. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Balimamuso filanan kelen ko ko ale furulen don, ale n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn kan. Bon, tuma dɔ ale bɛ la fitina, bon, cɛ nɛgɛ b'ale minɛ, ale bɛ dɛsɛ a yɛrɛ kɔrɔ, f'ale fana bɛ a tilama k'a yɛrɛ la. Bon, ale cɛ bɛ ale bɛ se cɛ kalama. Bon, ale bɛ lahala la, yala a dagalen don ale ale ka kɛ, walima ale bɛ ka kɛ a cɛ kɔfɛ, a bɛ wajibiya k'a ka ɲɛfɔ a cɛ fana k'ale bɛ nin la? Bon, ko an balimamuso dɔ fana ko ale ni a cɛ to i k'u tɛ ɲɔgɔn kan de, ko ale n'a cɛ tɛ ɲɔgɔn kan. Bon, ko wagatiw dɔ la cɛ nɛgɛ bɛ ale minɛ, ko ale fana bɛ tilunkɛ kɛ n'a yɛrɛ ye fo ka lawaji bɔ, mais a ka cɛ t'a kalama. Yala ale ka nin fɔ cɛw bɛ? Ayi, i bɛ tuubi ni Ala de cɛ, i tuubi ka taa Ala de ma, i k'a dabila. Kan'i yɛrɛ lebu ko i bɛ nin fɔ cɛ ye. Ciden y'o de ko a fɔ, ni hadamaden min ye Ala sɔsɔ i la kuta, Ala y'i sutura, i yɛrɛ to Ala ka sutura la, i ka tuubi ka taa Ala ma. Kan'i yɛrɛ lebu, mais tuubi ka taa Ala ma i ni Ala cɛ. E ka nin baara jugu, i k'a dabila. N'i yɛrɛ y'a dɔn cɛ nɛgɛ bɛna i la, sun caya, sun caya. Ni o ma ɲɛ, a fɔ i cɛ ye. I bɛ se ka min fɔ i cɛ ye: a ne bɛ lahala min na, i bɛ mɛnni ba min kɛ, n'i tɛna a ne tɛ se a kɔrɔ dɛ. I bɛ yɔrɔ min, n'i bɛ se k'i lase, i k'i lase. Ou bien n'i bɛ nali caya cogo min, i ka nali caya. Aa, ou bien ne bɛ lahala min na, ne tɛ se ka sabali koyi. E bɛ tanba min kɛ, n tɛ se ka sabali a kɔrɔ. N b'a fɛ k'i ka furu bɔ ka furu cɛ ma, ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn kan. Sinon a tɛ daga ye i ka nin ko sugu kɛ dɛ. Nin ye haramu ye. I ka tuubi ka taa Ala ma, i k'a dabila. Ɲininkali min bɛ na, balimamuso ko fana ale lajarabilen don min na, ale ni a cɛ bɛ ɲɔgɔn kan, mais cɛ de lajarabilen don ni a jugu ninnu fɛ. Bon, sufɛ a bɛ ba k'a bɛ fɛn k'a yɛrɛ la, bon, ale dalen b'a fɛ. Bon, ale y'a yira k'a ka nin dabila, ko muso ma, ko ni muso bɛ taa, a taa muso ka taa, k'ale kɔni bɛɛ lajarabila nin na. Wa ale ɲɛ t'a la k'ale bɛ se ka nin dabila cogo min na, yala cɛ bɛ se ka wa? Bon, hali bi ɲininkali ninnu, an bɛ Ala deli a ka yafa ma, ka hakɛ to, akramakumullah. Bon, ko an balimamuso dɔ fana ko ko ale fana n'a ka cɛ bɛ ɲɔgɔn kan, ale ka cɛ lajarabilen don ka ja juguw de lajɛ. N'a ye ja juguw lajɛ, ko a bɛ tulonkɛ kɛ n'a yɛrɛ, ale dalen a kɛrɛfɛ, fo a b'a ka lawaji bɔ. Ko ale ko a ma nin man ɲi, nin dabila. Ko a ko muso ma, n'a ka di ye, i bɛ taa de, ne tɛ se ka nin dabila, ne n'a deli la. Bon, an bɛ min fɔ fɔlɔ an balimakɛ in ye, a ka siran Ala ɲɛ, a ka nin ja jugu, a k'u filɛli, a k'u to yen. Ja juguw filɛ, a kan wa mɔgɔw dɔw bɛ diɲɛ maloya, mɔgɔw dɔw b'aw bolo, a t'a fɛ olu k'a dɔn ko a bɛ nin ja jugu lajɛ, a t'a fɛ olu k'a ye nin ja jugu lajɛli la. Donc hadamaden, sani ka maloya mɔgɔw ma, ka saami mɔgɔw ma, i saami Ala ma, i ka maloya Ala ma, i ka siran Ala ɲɛ. Ni a bɛ a t'a fɛ a ka diɲɛ mɔgɔba ani diɲɛ mɔgɔw dɔ ka a to ko a bɛ ninnu lajɛ cogo min na, a t'a fɛ diɲɛ mɔgɔw dɔ k'a ye n'a bɛ ninnu lajɛ cogo min, a ka siran Ala ɲɛ ka tɛmɛ olu kan. A ka Ala ɲɛ siranya bila a ɲɛ kɔrɔ. A k'a dɔn ko a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fana, Ala faralen b'a kan. A k'a dɔn fana yomali kiyama don, ni mɔgɔw tɔ ni kuranna lajɛli bɛ na, mɔgɔw tɔ ni diinɛ kitabu lajɛli baraji bɛ na, n'a a dɔnna ko ale ni nin ja juguw lajɛli junubu ni de bɛ na yomali kiyama kɛnɛ kan, bɛɛ b'u ye a bolo, o ye balawu ye dɛ. A hakili ka jigin a ka jɔli la Ala ɲɛkɔrɔ, ko don bɛ na ani Ala bɛ jɔ. Ma minkum illa sayukallimu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama. Wa yanzuru ma sama min fala yara illa ma qaddama wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa nara tilqa'a wajhi wattaqu nara walau bi shiqqi tamra. Siran Ala ɲɛ, mɔgɔ kelen kelen k'a dɔn ko don bɛ na, don min ni i ni tigi Ala bɛ jɔ ɲɛ ni ɲɛ, face à face, a bɛ kuma ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya dalamina t'i ni Ala cɛ. I bɛ kini lajɛ, i tɛ foyi ye n'i ka baarakɛtaw tɛ. I bɛ numan lajɛ, i tɛ foyi ye n'i ka baarakɛtaw tɛ. N'i ye ɲɛfɛla lajɛ, i ɲɛ bɛ jahanaba tasuma de la telelen b'i la. Ciden ko a ye siran Ala ɲɛ, wattaku nara, i siran tasuma ye. Hari ni hakili jiginna tasuma janini na, a n'a siran ye, ni fɛn t'i bolo, ni tamaro tɛ, i tɛ se ka kari tamaro yɛrɛ bɛɛ la, tamaro in ci i ka kɛrɛ dɔ sadakati k'a don i ni jahanaba cɛ. Jahanaba man ɲi dɛ. Lan tazula qadama abdu yawma alqiyama hatta yusala an arba'i. Hadamaden kelen kelen k'a dɔn ko yawma alqiyama don, n'an jɔra, an bɔra kaburu kɔnɔ, an jɔra kiyama kɛnɛ kan, jɔn tɛ se k'i sen fara ta k'a bɔ a nɔ la fo Ala k'i ɲininka fɛn naani na. Wa an umurihi fima afnahu, i y'i si ban min na, Ala b'i ɲininka o la. Yala e bɛ se k'a fɔ Ala ye ko y'i si ban ni jajugu lajɛli de la? Ala b'i ɲininka la, i y'i si ban min na, Ala b'i ɲininka o la da. Wa an jisimi fima abulahu, farikolo min dir'i ma, Ala ye lajarabi minnu d'a kan, a ye nɛɛma minnu k'i ka farikolo in na, Ala b'i ɲininka o la dɛ. Wa an ilimi fima fala fihi, Ala ye dɔnni min d'i ma, Ala b'i ɲininka i ka dɔnni la, i ye mun k'a la. Wa an malihi min aina iktasabahu fima anfaqahu, nafolo min dir'i ma, Ala b'i ɲininka i ka nafolo la dɛ, i y'a sɔrɔ cogo di, i y'a nafakati cogo di. Yala i bɛ se ka taa fɔ Ala ye ko e tun bɛ crédit don telefɔni kɔnɔ ka jajugu de lajɛ? I bɛ crédit minnu don telefɔni in kɔnɔ ka jajugu lajɛ n'u ye, k'a dɔn yomali kiyama don i bɛ ɲininka o la. Ɲɛw b'a kɛ ka min lajɛ, i bɛ ɲininka i ka ɲɛw lajɛli na. Yoma iji tuhaddisu akhbaraha, dugukolo in b'a ka kibaruya fɔ. Dugukolo in ka kibaruya ye mun ye? Ciden ko dugukolo in bɛ seereya mɔgɔ kelen kelen kan, i ye min kɛ a kan, i y'a ka kɛ yɔrɔ min. Ayiwa, ko hadamadenw ka sufɛnw, kuranɛ ko ala hadamadenw ka sufɛnw bɛ kuma. I ɲɛw ye min lajɛ, u b'a fɔ kiyama kɛnɛ kan. Terew ye min lamɛn, u b'a fɔ kiyama kɛnɛ kan. I senw, i bolow, a bɛɛ de bɛ kuma ye. I da bɛ nɔrɔ dɛ. Ninnu de bɛ kuma k'i ka yeta n'i ka fɔta n'i ka mɛn, ayiwa, lamɛnta bɛɛ fɔ. Balimakɛ, siran Ala ɲɛ. Ni jajugu lajɛli bila, o ye haramu i kan. A filanan, i bɛ telenku kɛ n'i yɛrɛ min ye k'i lawaji bɔ, o ye haramu i kan silamɛya sariya la. E bɛ a bɛ kolokolo ni bana de lase i ma. Nin ye an balimakɛ ta ye. An balimamuso, an bɛ min fɔ e muso ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ, furubɔ kow bɛ yen, furu kow dɔ bɛ yen, n'olu sabatira cɛ la, diyagoya furu bɛ bɔ. Musirikiyaw, salibaliyaw, kafiri baaraw, n'olu sabatira cɛ la, diyagoya an b'a fɔ i k'i ka furu bɔ dɛ. Mais ninnu n'a ɲɔgɔnna ya, silama de don, silama fasigi de don, silama fasigi de don. O bɛ e yɛrɛ n'e ka limaniya de cɛ sa. An t'a fɔ ko diyagoya i k'i ka furu bɔ. N'i yɛrɛ y'a dɔn i cɛ ka di, i ka di cɛ, denw b'a ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ kabila furu dɔn, ni nin furu ko a ka bɔ, fitinaw dɔ de bɛ na, balawu dɔ de bɛ na, u bɛ denw lamɔ cogo o kɔnɔnafiliw de bɛ na, e ta toujours e ka sabali ka furu la. Mais toujours a kan'i bali wagati bɛɛ kɔnɔnajɛya k'a ye, wagati bɛɛ kɔnɔnajɛya kɛ i cɛ ye, a bɛ nin ko sugu dabila cogo min. I ka duwawu k'a ye fana, i ka saliw la, i ka nafilaw la, i ka duwawu k'a ye, Ala b'a jogo ɲɛ cogo min, Ala bɛ nin ko sugu bɔ a bolo cogo min, toujours i b'o kɛ. Donc an bɛ min f'u ye, o ye o de ye, parce que nin ko sugu ye kabayira junubu de ye, silama fasigi de don, a ma kafiriya, a ma musirikiya. N'an b'a fɔ jago i k'i ka furu bɔ, mais i ka furu bɔli n'a bɔbaliya b'i yɛrɛ de bolo. An y'a fɔ cogo min, furu bɔli n'a bɔbaliya, e bɛ i ka masalaha de lajɛ, denw masalaha, kabilaw masalaha, i yɛrɛ ka masalaha, i b'o de lajɛ. A n'i yɛrɛ y'a dɔn ne ka limaniya bɛ degré min na, ne ka lahala bɛ degré, a b'a kɛ ka ko min kɛ, n tɛ se ka supporter, o b'i yɛrɛ de bolo. Mais silamɛya sariya ma wajibi kan ko nin ko sugu la i ka furu bɔ, mais o furu bɔli n'a sabatili bɛ e yɛrɛ de bolo. An bɛ min fɔ donc, toujours i ka sabali ni denw b'a ni ɲɔgɔn cɛ, ni kabila ko don, i ka to ka bilasira, i ka to ka kɔnɔnajɛya kɛ a ye toujours, parce que o n'a ɲɔgɔnna sabatira. Hadisa dɔw nana, hadisa kuma caman b'a la, a sarahu ni a sanadu ko la. Cɛ dɔ nana ciden ma ko ne ka muso tɛ ɛwa han la la yaruddu laddu yaddu lamis, ni mɔgɔ mɔgɔ magara la, a t'a ka bolo sagi. Dɔw ko ko cɛ in ka muso tun kɛra jɛnɛyakɛla de. Ciden ko a bila. A ko ne tɛ se ka bin, muso in ka di n ye. Ayiwa, ko to n'a ye. Mais hadisa sarahubagaw la, muhaqiqinaw ma jɛnɛya in sabati. La yaruddu yaddu lamisi, muso dɔ kɔni walicɛ kumaɲɔgɔnya ka d'a ye, a cɛ a ka ja ka fari ka taa walicɛw ma, ani walicɛw bɛ ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya, u bɛ ɛwa borolakalaw kɛ, bɛ ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya, mais a ma se jɛnɛya degré ma. Cɛ ye o de lase ɛwa ciden ma: ne ka muso bɛ nin lahala la dɛ, walicɛw tulonkɛ ɲɔgɔnna ni baro ɲɔgɔnya ni kuma ɲɔgɔnya, o ka d'a ye. Mɔgɔ o mɔgɔ kumana fɛ walicɛw la, a t'i sagi, ani i bɛ se ka kuma. Ciden ko a bila. A ko ni n y'a bila, ni n bɛ tugu a kɔ fana, parce que n b'a fɛ dɛ. Ciden ka wa to n'a ye. Donc o la, n bɛ min fɔ de, o ye fasika baaraw ni kabayira jurumu minnu bɛ ma mɔgɔ labɔ silamɛya kɔnɔ, o sugu furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ. Donc n'i yɛrɛ y'a dɔn nin bɛ kari nin kɔ nin ko cogo min, ne tɛ se ka supporter, n'i ko i bɛ bɔ, o ye yɛrɛ ka laɲini. Mais silamɛya sariya ma wajibi ka ko diyagoya nin cogo la i k'i ka furu bɔ han. Ko dɔ ko ale nana misiri la, a b'a kɛ ka sali. Ale y'a san'a ka don sali, ale y'a ka saki da misiri ka finɛtiri kɔnɔ. K'ale to sali la, saki binna ni finɛtiri in kɔfɛla ye, saki binna ni kɔfɛla ye. Ale ye sali tigɛ ka taa ka sali, ka taa ka saki ta. Yala fɛn b'a la nin na? Ayi, nin dagari ye yɛrɛ. Dɔnnikɛbaaw ko sali bɛ tigɛ n'i y'a dɔn nimafɛn dɔ bɛna kasara. Ayiwa, ni nimafɛn min fana bɛna kasara, ne tɛ se ka sigi a kisi fo n ka sali de tigɛ. Sali tigɛ, i ka taa o nimafɛn kisi dɛ. Nin tangalen ni nin tangalen b'a fɛ ka tiɲɛ yɔrɔ min, nin tangalen b'a fɛ ka bɔ yɔrɔ min, e bɛ sali kɔnɔ, diyagoya yɛrɛ don, i bɛ sali tigɛ ka taa nin tangalen kisi. Dɔnnikɛbaaw b'a misali, e bɛ sali kɔnɔ, nin tangalen mun ye? E ɲɛ bɛ silama fiɲɛtɔ dɔ ma, a b'a kɛ ka taama ka taa kɔlɔn ma. E yɛrɛ b'a dɔn n'i man ka sali tigɛ ka taa mina dɔrɔn, a bɛ taa fili bi kɔlɔn in kɔnɔ. Sali tigɛ ka taa mina. Ou bien ɲɛ bɛ denmisɛnnin la, a b'a kɛ ka ŋunuma ka taa tasuma ma, ou bien kɔlɔn. E bɛ sali kɔnɔ, n'i yɛrɛ y'a dɔn ni ko n ka sali dafa ka nin bila, a bɛ taa bila tasuma in kɔnɔ, ou bien a bɛ taa bila kɔlɔn in kɔnɔ. Sali tigɛ, i ka taa ale kisi fɔlɔ, o kɔfɛ i bɛ na i ka sali ta kura ye. A b'o cogo la nafolomafɛn, n'i yɛrɛ y'a dɔn nafolomafɛn dɔ bɛna tiɲɛ, jɔn filɛ, a b'a fɛ ka ɛwa n ka ɛwa n ka saki ta, ou bien jɔn filɛ, a b'a fɛ ka nafolo ta, e bɛ sali kɔnɔ, yala e k'a bila a ka nafolo la ka taa ko i bɛ sali kɔnɔ? Ayi, sali tigɛ dɛ, sali tigɛ dɛ, i ka taa nafolo in kisi, o kɔfɛ i bɛna sali ta kura ye. Dɔnnikɛbaaw ye nin fɔ. Wa delila de b'o la. Ciden ka sɛyiba dɔ ka to sali la, a ka fali juru b'a bolo. Fali in b'a kɛ ka taa, a bɛ taama fali in nɔfɛ ka taa. Fali in b'a kɛ ka taa, a bɛ taama fali in nɔfɛ ka taa, mais juru b'a bolo, a ma sɔn ka juru in bila k'a to sali la dɛ, mais a bɛ taama fali in nɔfɛ ka taa fo fali in kana tila la ka taa. Ni sabatira hadisa ciden ka sɛyiba bolo. Donc o la, nin tigi foyi t'i kan. Bali nin n'a ɲɔgɔnna yɛrɛ ye wajibi de ye ka i ka sali tigɛ ka nafolomafɛn dɔ kisi, ou bien ka nin dɔ kisi. O san'an ka s'o ma, an b'a ye réseaux sociaux la, cɛ dɔ u bɛ sali, jɔn bɛ na ka bolo don jifa kɔnɔ k'a ka wari ta ka taa ta ka sali tigɛ. Silamɛya ma mɔgɔ bila ninnu na dɛ. Ninnu ko sugu bɛ silamɛya yɛrɛ lagosi dɛ, parce que ni kafiriw ye nin ye, u b'a fɔ de e cogo di silamɛya bɛ sɔn ne ma, mɔgɔ kana k'i ka wari ta i ka jifa kɔnɔ ka taa n'a ye, e tɛ sali tigɛ. Dɔw b'o kɛ ko dɔw ka laɲini u b'o kɛ pour k'a yira de ko silamɛya ɛwa mako tɛ nafolo la. Dɔw fana b'a kɛ ni silamɛya sabuteli de. Silamɛya ma mɔgɔ bila ninnu na. Silamɛya tɛ jɛn n'a ye nafolomafɛn ka taa ka tiɲɛ k'i to salli kɔnɔ fo i ka salli tigɛ k'a récupérer. Silamɛya tɛ sɔn ni ka tiɲɛ ni tangalen ka tiɲɛ k'i to salli kɔnɔ ni salli tigɛli in bɛ kɛ sababu ye ka nin kisi. Silamɛya ko tɛ ninnu ye ka silamɛya sabute de ou bien ka fɛn dɔ danbe ka taa silamɛya ma min t'a kɔnɔ. O video sugu ye o de ye. Donc ale filɛ ka ɲininkali min fɔ ko mɔgɔw dɔw de don ko olu t'a to don dɔ la juma dɔ la ko cɛ dɔ ye ɲumanya kɛ u ye ka fɛn dɔ ta ka sarakati ka sarakati olu ma ka ɲumanya kɛ olu ye ko o kɛlen sani o juma kunɲɔgɔn min ye ni ɲumanya kɛ olu ye o fatura ko olu fana y'a bila olu mɔgɔ hakɛ min a ye ɲumanya k'u y'a bila u yɛrɛ kan a ye fɛn masina min di olu ma juma o juma olu ko o ɲɔgɔnna sa ka sarakati mɔgɔ dɔ ma nin bɛ cogo di bidiya nin ye bidiya de nin tɛ bɛn silamɛya sariya la mɔgɔ si kana u b'a fɔ nin de ma albidiyatu idafiya ka sarakati kɛ ka sarakati dɔ bɔ k'a kɛ ka ŋaniya i dusukun na ala ka baraji se mɔgɔ dɔ ma o lesiri bɛ silamɛya la mais aw filɛ ka kɛrɛkɛrɛ ni juma don min ye juma juma ani ka kɛrɛkɛrɛ ni nin ye ani ka kɛrɛkɛrɛ ko a ye min di aw ma juma juma k'aw ɲɔgɔnna de o ye bidiya ye o tɛ bɛn silamɛya sariya la min b'a nafa ka tɛmɛ ni sarakati yɛrɛ kan a ye duwawu k'a ye a ka to ka duwawu k'a ye dɛ o de b'a nafa ka tɛmɛ ko juma juma ko aw bɛ o sarakati ɲɔgɔnna bɔ a ye k'a di fantan ma bidiya de y'o ye lesiri t'a la et puis duwawu de ka ɲi n'a ye fana. Bon ko dɔ ko muso namimɛya musow dɔ bɛ yen an m'a fɔ a bɛɛ muso ɲumanw bɛ yen dɔw de k'a ka muso laselili ka d'a ye ko min bɛ a ka cɛ ka so ou bien ko minnu bɛ a n'a ka cɛ cɛ a bɛ taa o lakali mɔgɔ wɛrɛ min ye kafoɲɔgɔnya ta de ye ciden ka hadisa sahalen nan'o la a ko mɔgɔ min ka jigi yɔrɔ ka jugu ni bɛɛ ye yomali kiyama don lajaba la o ye cɛ de ye ani n'a ka muso ye min kɛ sufɛla la so kɔnɔ tilefɛla la taara sigi a ka gɛrɛn n'a ka baroɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ k'o gundo bɔrɔtɔ ou bien muso min bɛ tɛmɛ ale n'a cɛ cɛ kafoɲɔgɔnya ni gundo la a bɛ taa a ka baroɲɔgɔnw cɛ la ka t'o gundo bɔrɔtɔ yomali kiyama don lajaba la nin de ka jigiyɔrɔ ka jugu ni bɛɛ ye furuɲɔgɔnma fila ka gundo bɔrɔtɔ n'o bɔra yen ni a dulonlen b'u ka diɲɛ ko de ma o ye nɛmimɛya de cɛ lebu an y'a fɔ yan ka tɛmɛ kisa jan dɔ kɔnɔ an ko ibrahima delila k'a ka denkɛ simayila yamaruya ko a k'a ka muso bila ɲɔgɔnna la muso min ta cɛ sutura n'a bɛ cɛ lebu a taara bɔ a la de a ma isimayila sɔrɔ a y'a muso de sɔrɔ yen a ko cɛ taara min ko a taara kungo kɔnɔ la a taara sogo ɲini na a ko a ka ɲɛnamaya bɛ cogo di ee a ko anw bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ la yan ji ɲuman tɛ dumuni ɲuman tɛ ɲɛnamaya gɛlɛya dan b'o de la yan ah ibrahima ko ni cɛ nana n ka foli las'a ma ko ne ko a k'a ka du da yɛlɛma ismaila nalen a nana a kɛra komi mɔgɔ dɔ de y'a fɔ ko dɔ nana i kɔfɛ a ko mɔgɔ dɔ de nana ne kɔfɛ a ko ɔhɔn cɛkɔrɔba dɔ nana a bɛ ten a bɛ ten a bɛ ten a y'i ɲininka ne ko e taara kungo kɔnɔna la a y'i ɲininka an ka ɲɛnamaya cogo la yan an bɛ gɛlɛya ni degun min na yan n y'a fɔ a ye a ko a y'i yamaruya ni kuma dɔ ye ko i k'a fɔ n ye wa ko ɔhɔn a ko n'i nana n k'i ka a ka foli lase ma k'i k'i ka duda yɛlɛma a ko duda in ye e de ye cɛkɔrɔba in ye n fa ibrahima a ko n k'i ye bila de e ka taa i ka mɔgɔ fɛ ne y'i bila furancɛ janyana ismaila ye muso wɛrɛ furu furancɛ jan tɛmɛna ibrahima nana bɔ o la tuguni a ma ismaila sɔrɔ yen a ye muso in de sɔrɔ yen a ko i cɛ taara min a to a ko a taara kungo kɔnɔna la a ko a bɛ lahala jumɛn na yan e a ko alihamudulila n bɛ ala tanu ɲɛnamaya ɲuman an b'o la yan nɛɛma ni ɲɛnamaya ɲuman an b'o la yan ayiwa ko n'i ka cɛ nana ko n b'a fɔ ko ne ko a k'a ka duda sabati ismaila nala ko a kɛra komi dɔ de y'a fɔ ko dɔ nana i kɔfɛ a ko dɔ de nana ne kɔfɛ a ko ɔhɔn cɛkɔrɔba dɔ nana a bɛ ten a bɛ ten a y'i ɲininka ko i taara kungo kɔnɔna na A ye n ɲininka an ka balo cogo n'an ka ɲɛnamaya cogo la. N y'a fɔ a ye, an kɔni, alhamdulilah, an bɛ Ala tanu, an bɛ nɛɛma na, balo cogo ɲuman bɛ yan. A ko a y'i ɲamara ni ko dɔ ye wa? A ko hɔn. A ko n k'i ka a ka foli lase i ma, ko i k'i ka duda sabati. A ko duda in ye e de, a ko n k'i e mina de. Muso min da tɛ sabati, muso ɲuman tɛ. Min b'a cɛ lebu, a bɛ ten de dɛ. Hari nasɔngɔ tɛ sɔrɔ, hari n'i bɛ nasɔngɔ sɔngɔ baara dɔ dɛ, a ka dumuniw tɛ dafa, a bɛ ten, a bɛ ten, a bɛ ten. Kan'i cɛ lebu. Cɛ lebula, Ibrahima y'a ka denkɛ ɲamari ko a ka cɛ lebula bila. Muso da ka sigi, k'i ka da mara, i k'i da minɛ. Ayiwa, nɛmɛmɛya bɛ ka to k'i ka cɛ, a bɛ kuma minnu fɔ e ye mɔgɔ dɔ kan, ka taa o ta ka t'o fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye, u b'a fɔ nɛmɛmɛya. La yadkhulu jannata namam o fi riwayati qattatu. Ciden ko nɛmɛmɛ tɛ don arijanna kɔnɔ. Nɛmɛmɛ, ciden ko a tɛ don arijanna kɔnɔ. Min bɛ kumaw ta mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ nin ka kuma ta ka na a fɔ e ye, a bɛ e fana ka kuma ta ka taa fɔ nin ye, ciden ko a tɛ don arijanna. Ayiwa, dɔnnikɛbagaw ko nɛmɛma san kelen, ewa kalo kelen bɛ min tiɲɛ, dabalikɛla san kelen tɛ se ka tiɲɛ. E nɛmɛmɛ kalo kelen a bɛ tiɲɛli min kɛ, dabalikɛla san kelen tɛ se k'a kɛ. A ka jugu ni dabalikɛla ye. Donc nɛmime, hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi nɛmimaya ma. Ayiwa, mɔgɔ o mɔgɔ fana ni nɛmime bɛ taa kuma f'u ye, dɔnnikɛbaaw ko i k'a dɔn, mɔgɔ o mɔgɔ bɛna mɔgɔ dɔ ka kuma f'u ye, i k'a dɔn a b'i fana ka kuma ta o dɔ dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ nana dɔ de ta f'u ye, a dɔn ko a bɛ taa i fana ta fɔ mɔgɔ ye. N'i ye nin dɔn dɔrɔn, nɛmimaya bɛ dabila. Ni mɔgɔ min ye nin dɔn, nɛmimaya bɛ dabila dɛ. Hari kafiru n'u ka kafiriya, n'i ma nɛmima ye olu ka sitori n'u ka baara ɲɔgɔnya, n'i ma nɛmimaya dabila, n'i ye min fɔ olu olu ye i tɔɲɔgɔn ka kɔfɛ, olu tɛ kuma o. Ni i tɔɲɔgɔn nana, u bɛ sigi, i ka frère ye nin f'u ye dɛ, sini t'a ɲɔgɔnna fɔ. Ayi, kafiru olu tɛ se ka dogo. I ye min fɔ a ye dɛ, a tɛ kuma i fɛ koyi. E ye fɛn fɔ min ye dɛ, ni o nana i n'ale na sigi la, a b'a fɔ e ma nin fɔ i ka frère ye yan, sini t'a ɲɔgɔnna kɛ o. Donc an bɛ min fɔ, a bɛ min jogo la, cɛ don, muso don, nɛmɛmɛya a dabila. E a bɛ kɛ sababu ye ka kaburu lajaba lase mɔgɔ ma. Kaburu lajaba, ciden ko nɛmɛmɛya a b'a lase mɔgɔ ma. A y'o fɔ kisa dɔ de senfɛ. A nana kaburu fila de la n'a ka sɛbɛnw. E ciden ko nin kaburu fila tigi ninnu bɛ lajaba la, lajalama min ka gɛlɛn koyi. Ciden ko ka tamaro bolo kɛnɛ ci tigɛ k'a d'a ma. A ye tamaro kɛnɛ bolo in, u y'a tigɛ k'a d'a ma, a y'a ci fila ye, a ye kelen turu nin na, a ye kelen turu nin na. A ko la ala ala na hinɛ nin kaburutigi fila la sani nin tamaro bolo fila in ka ja. A ko ninnu b'a kɛ ka lajaba dɛ, mais u t'a kɛ ka lajaba fɛn bala han, maana fɛn min don, a toli man gɛlɛn. A ko don in ale tun t'a yɛrɛ kisi sugunɛ de ma. N'a ye sugunɛ kɛ, sugunɛ bɛ don a fan bɛɛ la, a t'a yɛrɛ kɔlɔsi sugunɛ ma. A ko don in tun bɛ taama mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni nɛmimaya de, o de ye kaburu lajaba s'a ma. Donc nɛmimaya bɛ kaburu lajaba de se hadamaden ma. N bɛ Ala deli, a bɛ min jogo la, i k'a bɔ a la dɛ. An bɛ ko bilasirali min k'o yɔrɔ la, o ye nin ye. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Ala kan kisi kan tanga. Ko an bɔra min na, min ye cɛ ka wasa don cɛ la, ko dɔ ko ale fitinin e ko ale de lajarabila cɛ dɔ la. Ko ale fitinin, cɛ dɔ binna ale kan ka ko in kɛ ale la. Ko tuma min ale fana kɔrɔbayara, a hakili ma se ka bɔ o la, fo a nana kɛ ale yɛrɛ de lajarabilen bɛ cɛw la ka tɛmɛ musow kan, fo muso furu nege bɔra ale la. Ko ni lajarabi b'a ale kan, an bɛ mun fɔ a ye? An bɛ min fɔ a ye, siran Ala ɲɛ. E ka i siran Ala ɲɛ. I t'a dɔn saya b'i ta don min, i t'a dɔn saya b'i ta wagati min. I k'a dɔn nin ko cɛ jugu ni nin ko jugu min filɛ nin, an y'a fɔ cogo min, kitabu dilalen b'a kan. Kitabu min b'i bolo, n ɲinana tɔgɔ kɔ. Kitabu dilalen bɛ nin kan, aluwaati. Kasara minnu b'a la, bana minnu b'a la, tɔɔrɔ minnu b'a la, ka fɔ ma hadamaden ma k'o bange a ye ka to i ka mabɔ a ma pewu. Abdramani Sadi b'a fɔ, e b'a kɛ k'i ka cɛya don yɔrɔ min, a b'a hakɛ to, a don yɔrɔ tɛ, sɔbɛ bɔ yɔrɔ de don. Min bɛ bɔ yen, bɛɛ b'a dɔn, o tɛ bɔ yɔrɔ la ko e bɛ o yɔrɔ kɛ ka fɛn dɔ yɔrɔ ye. Ni bana t'i minɛ dɛ, ni bana t'i minɛ dɛ. Ayiwa, ni mɔgɔ dɔw de ye e fana ɲini, a b'a kɛ ka min bila ye, a bila yɔrɔ tɛ koyi. O de y'a to n ko n tɛ se k'i da don a la. Dɔnnikɛbaaw bɛ minnu fɔ la, u cɛ ka jugu dɛ. Min cɛ min jɛra e nɔfɛ, a b'a kɛ ka min bila ye, a bila yɔrɔ tɛ dɛ. A bɛ komi pɔsɔni de donn'i farikolo la. An bɛ min f'i ye, i sira Ala ɲɛ pewu, i ka Ala deli sufɛla la, i ka wuli ka nafilaw kɛ ka Ala deli. Ala bɛ nin ko in bɔ i dusukun kɔnɔ pewu cogo min, k'e ɲinɛ ko cogo min, k'e mabɔ a ma cogo min, o de ɲɛɲini cogoya bɛɛ la. Ani fana, i ka muso furu, tubi ka taa Ala ma. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru junuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ala ko ciden ma, a fɔ n ka jɔnw ye minnu dan tɛmɛn'u kan ka junububaw kɛ, a kana jigi tigɛ ni Ala ka nɛɛma la, ni Ala bɛ junubu bɛɛ yafa. Ala de ye suturalibaga ye, yafabaga de, Ala de ye nɛɛmalikɛla ye. An bɛ wɔsi kan ni ɲamarikan min k'a ye, an balimakɛ, i sira Ala ɲɛ, i tuubi joona sani saya k'i sɔrɔ, ou bien sani Ala ka taa balaw dɔ jigi ka bana dɔ bil'i la, bana min n'i bɛ su ni tile ka wari bɛ don a da fɛ, n'i tɛ furakɛ. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, Ala ka ni kisi o ma. Mɛ tuubi ka taa Ala ma joona, i ka nin baara jugu to yen pewu, i ka muso furu.